kan ni amota di magazine du Mali ale filɛ bɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ni magazine na kaw ni ɲɔgɔn ma aw ka kunnafoni olu kɛnɛ kan bakuruba olu de filɛ ni kunnafoni nasiraw fɛ sa an bɛ taa phase nationale du dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation n'o bɛ tali kɛ ka se ka kuma k'o di malidenw bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ni hakilina fɔ jamana ale taga cogo la sa n'o baaraw bɛɛ lajɛlen ninnu donna kunun tɛnɛn don mɛ kalo tile 6 san 2024 an bɛ tila ka na an ta don la ko ɲɛfɔ aw ye fo ka taa se kunnafoni nasiraw wɛrɛw ma sa an bɛ na AEC ale jamana kɔnɔna la sa n'o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger ma olu ministre des affaires étrangères olu ye baara dɔw sigi sen ka se ka hakilina falen kɛ an bɛ tila ka na o ɲɛfɔ aw ye fo ka taa se kunnafoniya nasiraw la sa CNT ale yɛrɛ conseil n'o ye Aber Maiga ale ye tɛgɛ ɲɛsin ministre muslimi an ka kuranko hukumu kɔnɔna la ka se ka kumakan dɔw ka se ka o lase an bɛ tila ka na o la phase nationale du dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation n'o bɛ tali kɛ ka se ka kuma di malidenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka ni hakilina fɔ jamana ale yɛrɛ taga cogo la nin wagati in na n'o baaraw bɛɛ lajɛlen ninnu donna kunun tɛnɛn don mɛ kalo tile 6 san 2024 min bɛ taa kuncɛ fo mɛ kalo tile 9 san 2024 n'o bɛ tali kɛ jumadon o kɔni kɔnɔna ye sa ne y'a sa k'a lajɛ ka se ka wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka ni hakilina fɔ o hukumu kɔnɔna la ne y'a ta k'a lajɛ ni phase nationale in yɛrɛ ale yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen donna kunun tɛnɛn don min yɛrɛ kɛra colonel Assimi Goïta n'ale an ka furancɛ fanga maa ɲɛma ye ale de nana nin baara in kurumu karili kɛ kunun ne y'a sa k'a lajɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka malidenw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka se ka ni hakilina fɔ jamana ale taga ko la cogo min na ko bari sabula bɛɛ lajɛlen kan k'i sen don jamana ko in na bɛɛ lajɛlen ye maliden ye bɛɛ lajɛlen kan ka ni hakilina fɔ jamana ale hukumu kɔnɔna la ka se ka bɛn ale ni keleya ko sinsin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'o de kɛra sababu ye ale yɛrɛ ni hakilina in ta ka se ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma o de hukumu kɔnɔna la sa bɛɛ lajɛlen bɔra Mali fantan ale naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka nin baara sen don nin baara bolo hukumu kɔnɔna la bari sabula hakilina jiginna donna tɛmɛnenw na nin baara kofɔlen kelen n'o kɛra an ka commune fo ka taa se an ka cercle olu kɔnɔna la olu fana y'u ka sigi ka fɔ kɛ avril kalo tɛmɛnen hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la sa Bamako n'o ye Faba ale yɛrɛ kɔnɔna ye ale yɛrɛ ta daminɛna kunun ne y'a sa k'a lajɛ sa a ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka ni hakilina fɔ ko bari sabula an bɛ wagati min na ko bi ale Assimi Goïta ale yɛrɛ maa min ye jamana kansigi ye ale yɛrɛ kelen tɛ se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ko bari sabula ale bɛ yan nɔ malidenw de kama malidenw kana ka n'u hakilina fɔ u bɛ fɛ jamana in ka taga cogo min na ani jamana in tagabolo bɛ cogo min na u ka na ka n'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka se ka bilasira di olu yɛrɛ jamana marabagaw ma walasa olu bɛ se ka u taafaniw nasira don cogo min na walasa an bɛ dingɛ min kɔnɔna la i ko bi walasa an bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna la ani maa minnu bɛ yen nɔ ko kɛlɛ kɛra sababu ye k'olu bɔ u sigiyɔrɔ la ka na jamana wɛrɛw la walasa olu bɛ se ka segin u sigiyɔrɔw la cogo min na ko maliden bɛɛ lajɛlen ka na ka ni hakilina di nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna la walasa u bɛ se ka u taasira n'u nasiraw dɔn cogo min na i n'a fɔ n kun y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bakurubaw la sa AEC ministre des affaires étrangères n'o ye AEC ministre minnu bɔ jamana ani jamana wɛrɛw kan fɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina falen kɛ mun yɛrɛ kɛra an ka jamana hukumu kɔnɔna la hakilina jiginna ka kɛ ni mɛ kalo tile 3 tun ye sigi dɔ kɛ mun bɛ tali kɛ 15e session ordinaire la mun yɛrɛ kɛra Banjulkaw fɛ yen nɔ Gambie ale yɛrɛ Faba kɔnɔna la ni ministre ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la ka se hakili falen kɛ nka o ma bali AEC ma olu fana k'u ka sigi fana kɛ walasa u bɛ se k'u hakilina falen cogo min na walasa u ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔna la u ka jamana bɛ se ka bɔ o dingɛ o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger ma ko bari sabula olu jamana saba insécurité kelen don ka olu le sɛgɛn n'o ye lakanabaliya ye ko lakanabaliya ye ko u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a ko o kɔnɔna la k'u ye belebele k'a la mɛ hali bi ko u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa lakana bɛ se ka sabati a hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko u n'u hakilina ka se ka u falen ɲɔgɔn na ne y'a ta k'a lajɛ sa sigi mun yɛrɛ taara heure 2 ale yɛrɛ bonya mun na ka se ka u ka hakilina ka se k'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop n'ale yɛrɛ Mali ministre des affaires étrangères a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko bɛɛ lajɛlen k'olu jamana saba bɛɛ lajɛlen hakilina kelen koyi n'o bɛ tali kɛ ko bari sabula donna tɛmɛnenw na u ye hakilina
akilina mu di ɲɔgɔn ma ka se ka akilina falen falen lakana ko ta fanfɛla la ni ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa an ka jamana ale yɛrɛ cɛmancɛyɔrɔ la fo ka taa se a frontières ma ka se ka ni terrorisme bunte cogo min na ko ni ala sɔnna a ma ko o hukumu kɔnɔna la ko na se ka u baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko hali bi lakana ko ale bɛ se ka sabati cogo min na ani fo ka taa se bɛn ni keleya ani tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sinsin cogo min na fo ka taa se da la dumuni ta ko fanfɛla ma ani kuranko minnu b'an ka jamanaw kɔnɔna la walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kunnafoniya labanw na sa i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na Aber Maïga n'ale yɛrɛ CNT yɛrɛ conseiller dɔ ye ni y'a sa k'a lajɛ ale y'a bolo ta ni ka a ɲɛsin an ka ministre min bɛ kuran ko ale hukumu kɔnɔna la bari sabula ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n'ale yɛrɛ CNT maa dɔ ye u ka session tɛmɛnen na n'u ka sigi tɛmɛnen ye a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a bolosi maa min ma o de bɛ tali kɛ ministre muslim bɛ kuran ko hukumu kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko bi ko malidenw tɔɔrɔla malidenw degunna ko bari sabula ko hali n'a y'a sɔrɔ ko donna tɛmɛnenw na u y'u ka dusuma kasa k'o jira ko nka k'an bɛ wagati min na ko bi u bɛ k'u maa kun ko b'a kan ko bari sabula u degunnen don kuranko in yɛrɛ la ko n'i y'a ye k'u tɛ ka se ka kuma u tɛ ka se ka foyi fɔ u degunna de k'a b'a ɲini minisiri fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa kuranko in ale bɛ se ka sabati cogo min na ko n'i y'a sa k'a lajɛ ko donna tɛmɛnenw na a ye jigisigi kuma caman fɔ malidenw ye o kuma in minɛ ni ka baara kɛ n'a ye ko nka an bɛ wagati min na ko bi ko o don ka n'a bila bi jɛ ko belebele de furala kuranko in kan ko foyi de ma bɔ a la an bɛ wagati min na ko bi entreprise fo ka taa se baarakɛyɔrɔ caman ma ko bɛɛ lajɛlen de ka baara la nɔgɔlen don nin wagati la ko ka sababu kɛ kuranko tanya ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko kuran tɛ jamana min kɔnɔna la ko jamanadenw na balo cogo jumɛn na ko bari sabula bɛɛ lajɛlen dayirimɛ sirilen don kuranko hukumu kɔnɔna la ko a bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ k'a b'o fɛɛrɛ sigi sen kan k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ a bolo baara la n'u bɛ kuranko hukumu kɔnɔna la k'a ka taa larawiriw baara k'o sigi sen kan maa o maa bɛ yen k'i tɛ ka baara kɛ a kɛcogo la k'a ka o sigilamɔgɔ k'a k'a gɛn ka bɔ yen nɔ ko wa fana k'u bɛ fɛ k'a ka baara in ka se ka o de sabote a bolo cogo min na ka se ka furancɛ fanga in ka se k'a lanɔgɔ cogo min na walasa jamana kuntigi ninnu k'u bɛ se ka lanɔgɔ sɔrɔ u ka fanga na cogo min na ko maa minnu bɛ kuranko hukumu kɔnɔna la ko a dɔw hakilinaw ye o dɛ k'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka taa larawiri baara don a hukumu kɔnɔna la ko walima ko n'a y'a sɔrɔ k'a dɛsɛra kuranko in na k'a k'o bɔ fana k'a k'o ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna dɛ walasa solution bɛ se ka sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la ko nka k'an bɛ wagati min na ko bi ko malidenw tɔɔrɔla k'u ɲanina ko a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa solution bɛ se ka sɔrɔ kuranko in na ni ne kɛra Aber Maïga n'ale CNT yɛrɛ conseiller ale ka kɔrɔfɔw ye k'a di ministre min sigi bɛ kuranko hukumu kɔnɔna la ni ne bɛ dan sigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka o dɔn an b'a fɔ aw k'a mɛn wagati wɛrɛ